Beken fanga belebeleba yira ni tama kunfilana ani asabana Tanzanie ani Zambie jamana kan Kamala Harris sera yoro munnu na jumaduna Harris ma badu géopolitique fadenyaw la ne alakodoni e ka foko wati jambate Washington bulu ka fanga jira ame domina iko bi president Biden ka furuba fanga khaminendo ne do farali dongo do ne barka yi Farafina jamana ka cerentelu ye kabla shin jamana kabuluka kuna funi sense kana sigilenka ne Zambie Djamana Kuntigi hakende isheli maye jumadona Kamala Harris segina akawelo kan. We can all sit. Thanks to the progress of your administration, you have been a champion in terms of democratic reforms in this country. Kanyashi Jurmanitigu Bella Jelema, Kakeni, Zambi, Jamana Zuru Doya Louis, Nintabolo Ninyashin Lushin Jamanama, Ga a prepare laticalike Kairaka Foko, Aleka Yeli, Zambi Djamana Kambi, Nation Te Nyonyesrala. Today, Tanzania has made another historic milestone.